Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'o ladɔnniya a ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera dɔnkilidala dɔ ma a tɔgɔ de ko Ami Simaga mais comme mɛ dan ye mɛ tigila ye an bɛ kuma di a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ présenter an na kosɛbɛ Ami ye jɔn ye a ka projet ye jumɛn ye a bɛ n'o bɛɛ ɲɛ détailler an ye plateau in kan Ami Msiyanula kan jumɛn de bɛ yen kan foyi tɛ ne da la Blanche a banna dɛ i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la o diyara n ye kojugu yanni n ka n présenter n bɛ Ala fo k'a barikada ka kisi kɛ Mahamadu kan n bɛ bangebagaw fo k'an fa n'an baw fo k'an jatigiw fo ne de ye Ami Simaga ye ka bɔ Gumbo o ye n fa ɲanfa ye n ba ɲanfa o ye Murujan ye Karimu Simaga den de ye ne ye Musa den de ye ne ye Kumba Simaga den de ye ne ye Alimami Darame den de ye ne ye Baba Darame den de ye ne ye Majare Darame den de ye ne ye i Simaga i bisimila plateau in kan merci Ami an bɛ fɛ ka dɔn musique diyara ye dɔnkilida diyara e yɛrɛ ye cogo di parce que e bɛ ka tɔgɔ min fɔ ça veut dire que i bɔra dɔnkilidala du de kɔnɔ maintenant dɔnkilida yɛrɛ nana diya e ye cogo di Awa Zoli ka nin ɲininkali diyara ne ye kojugu ne fa yanfa ni n ba yanfa bɛɛ ŋara ne bɔra ŋaraw de la ɲɛfin ani ɲɛɲuman dɔnkili yɛrɛ burju yɛrɛ dɔnkili yɛrɛ so o bɛ Murujan de ne ba bɔra ye ne ye Kusantake de ye mais ka dɔnkilida diya ne ye n kɔrɔmuso Sese Darame Ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ la ale de ye ne kɛ dɔnkilidala ye o de ye dɔnkilida diya n ye ok faamuyali sɔrɔla o la Ami an bɛ don min na ko bi album joli b'i bolo sugu la ou bien single b'i bolo wa Gafure album tɛ n bolo pour le moment mais n ye morceau caman kɛ mais munna i ma o fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ album ye an b'a kan ok Ami i dɔnkilida kan ka di ni Ami ka dɔnkili yɛrɛ lamɛn i b'a fɔ ko non i ka dunuya ani ka baba ni ko ne fasa a kɛra succès sɔrɔla o la fɛn caman sɔrɔla Ami an bɛ fɛ k'e ka secret de dɔn dɔnkilida in na e ka secret ye jumɛn ye i voix parce que dɔnkilida kan ka di i ka secret ye jumɛn fɛ k'i ka secret de dɔn i ka secret ye jumɛn i ka inspiration bɛ bɔ fan jumɛn fɛ o diyara n ye kojugu bon ne ka secret ye min ye dɔnkilida in na je pense que Ala ma mɔgɔ si jɛ Ala ma diɲɛ lankolon to mɔgɔ si ye n'i ye dɔnkilidala jɔ 100 bɛɛ n'i voix don bɛɛ n'i ka ton don bɛɛ n'i kɛcogoya don donc secret foyi tɛ ne bolo dɔrɔn secret mana k'i bolo dɔnkilida la cogo cogo i b'a fɔ minnu ye n'u t'a mɛn dɔrɔn fu de don donc an bɛ dugawu k'an jatigi Ala k'an jaw ye amina yarabi Ami yan'an ka taa ɲɛfɛ dɔɔni an bɛ fɛ i ka acapella dɔ k'an ye walasa mɔgɔw k'a dɔn i ka faniw k'a dɔn ko bi Ami Simaga de b'an bolo yan plateau in kan o diyara n ye kojugu Gafure n ye morceau min da ko dunuya n bɛ fɛn ni fitinin fɔ dunuya la kuma caman bɛ dunuya in kɔnɔ komi an bɛ sunkalo la dunuya in ye wajuru de ye Muna ante waju ali b'a kɛ bololankolo ɲɛ dunuya tigɛ la i ka miiri i bɛ dɔ ɲɛ dɔ fana bi ɲɛ ali b'a kɛ banaba ye dunuya tigɛ la i ka miiri i bɛ dɔ ɲɛ dɔ fana bi ɲɛ munna an tɛ muɲu ka sabali munna dunuya fɛn bɛɛ bɛ ban ok Gafure dunuya fɛn bɛɛ bɛ ban ni e ni idée yɛrɛ sɔrɔ cogo di ka ada ne ye ni idée sɔrɔ parce que ou bien kɛwale dɔ de kɛra i la spécialement ni ye dɔnkilida o diyara n ye kojugu Awa Gafure ni dɔnkili ne ye nin miiriya sɔrɔ ne ye n sigi de k'a lajɛ fɛn min diɲɛ tɛ foyi ye
diɲɛ ye wagati ni kunkurunin dɔrɔn de ye i mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn la diɲɛnatigɛ kɔnɔ baara fɛn o fɛn dɔnkilida dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ camancɛ de la donc ka kafa ka yaada ne e tɛ foyi ye ala de y'a bɛɛ ye o de kama n ye dunuya in da pour que ka mɔgɔninfinw sɔn hakilila mɔgɔw ka sabali an ka mun ni ɲɔgɔn kɔrɔ diɲɛnatigɛ tɔ ni man ca tuguni dunuya kɔrɔ y'o de ok faamuyali sɔrɔla o la Ami la star a dande Ami namo depuis ye dɔnkilida daminɛ ka na se bi ma namo mun yɛrɛ de kɛra dɔnkilida in kɔnɔna i ka carrière kɔnɔna na i nimisara fɛn jumɛn de la fɛn jumɛn de ye a kɛra i ka carrière kɔnɔna na ni nimisara la bon Gafure yɔrɔ diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la komi nɔgɔya b'a la dɔnkilida ka di ne ye n bɔra a la faɲanfa ni baɲanfa nka an ka kow ka ca dɛ cogo di an ka kow ka ca o kuma na ala k'a nɔgɔya amen na yarabi maintenant i nimisara fɛn min na Ami n tɛ fɛ k'i to ten n bɛ fɛ i k'o yɔrɔ de fɔ mun de ma diya e ye dɔnkilida in kɔnɔ fɛn dɔ i bɛ don fɛn dɔ la kuma dɔ i bɛ nimisa mun na n ye nin kɛ maintenant e ta ye jumɛn de ye i nimisara jumɛn de la i b'a dɔn ne tɛ fɛ ka kuma lankolon de fɔ dɔnkili kɔnɔ parce que dɔnkilidala bɛ komi wajulikɛla de bunahadamaden dɔw bɛ yen nɔ n'u dusu tiɲɛna ka se niveau dɔ ma tant que u ma musique lamɛn u t'a dɔn ko kɛra donc dɔnkilida in kɔnɔna na ayiwa komi ni balo bɛ fɛn caman b'a kɔnɔ sinon nimisa ko sa ok faamuyali sɔrɔla o la Ami namo n'an bɛ don min na ko bi bɛɛ b'a dɔn ko dɔnkili bɛ cogo Mali kɔnɔna na art minɛlen don artistes bolo kosɛbɛ surtout aw jeliw Ami n bɛ fɛ ka min i ka idée de ɲininkali kɛ qu'est-ce que tu en penses Mali artistes ka rivalité ko sinaya min bɛ artistes ni ɲɔgɔn cɛ jeliw ni ɲɔgɔn cɛ bi na e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye bon Gafure ne hakilina ye min ye ne y'o de fɛ ɲɛna ko fɛn bɛɛ bɛ dunuya in kɔnɔ ne ka morceau ye dunuya in fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ sabali de b'a kɔnɔ bon ne kɔni ma fadenya ba in kun ye ne m'a kun ye o parce que n'i kɛra multimilliardaire ye don dɔ la i bɛ siri ka da i ko foyi ma kɛ awɔ donc fadenya ba in ni kɛlɛ ba in ni kuma caman ba in nafa t'a la dɛ n'an sera ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn min foyi man di ni bɛn ye diɲɛ kɔnɔ donc ne kɔni bɛ min fɔ an ka bɛn dɔrɔn awɔ comme o yɛrɛ b'a fɔ bamananw b'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'aw farala ɲɔgɔn kan fɛn caman b'o kɔnɔna na o ye tiɲɛ Ami Gafure ko nɔgɔya dɛ an bɛ sunkalo la Ami ayiwa namo Ami namo e yɛrɛ ka projet ni ala nana n'a ka naw ye ka sɔrɔ caman kɛ Ami ka projet ye jumɛn ye musique kɔnɔna na Gafure ne ka projet ye min ye diɲɛ kɔnɔ ne b'a ɲini ala de fɛ n m'a ɲini jɔn bolo dɛ n y'a ɲini ala de bolo ala kana foyi de ne ma ni dɔnkilida in na ko ne ni mɔgɔninfinw tɛ jɛ ka fɛn min dun mais ni ala ye laɲiniw sabati Gafure ne ka projets ka ca dɛ i da don dɔw la k'o fɔ an ye sa ne ka projets ka ca kojugu Gafure ni ala ye ne ka laɲini sabati ne bɛ yɔrɔ de ɲini fɔlɔ ka denmisɛnnin minnu bɛ sirada la k'olu bɔ o cogoya la donc an bɛ dugawu de kɛ ni sunkaloba in bonya la ala ka laɲiniw sabati ka da o ma ala ka dugawu minɛ amina yarabi Ami an ka taa dɔrɔn i sibaga nse depuis i y'a daminɛ gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔla la ko Gafure o diyara n ye gɛlɛya ne y'o de fɛ ɲɛna ko diɲɛ baara o baara gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la hali k'a da i bɛ don studio la depuis 21h tuma dɔw la fo 6h du matin i jɔlen don i sen kan o ye gɛlɛya ye dɛ tiɲɛ na o ye gɛlɛya ye awɔ donc an ka ko in ka ca de kojugu i fana bɔra jeli du kɔnɔna na ne bolo gɛlɛyaba tɛ sɔrɔ o la quoi a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔninfin bɛ s'i ka niveau dɔrɔn de la o ye tiɲɛ ye Ami bana ko in dun coronavirus a ma fɛn kɛ Ami na dɛ Allahu akibaru awa
a ye min kɛ ne na a m'o kɛ maa la Eh, mais an ka ko bɛɛ jɔra o kɔri b'an ta dɔn. Gafure ni jatigiw ma fɛɛrɛ de kɛ sa hali sunkalo in na sa Gafure coronavirus ye kabako lamaga fɛn bɛɛ de jɔra sumu jɔra concert jɔra anw dun bɛ balo hɔrɔn sɛbɛw de la ɲamakala anw tɛ se k'an yɛrɛ kɛ foyi ye ni hɔrɔnden sɛbɛw tɛ awɔ hɔrɔn minnu bɛ kɔfɛ o minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o anw bɛ balo olu de la donc coronavirus ye ko tiɲɛ dɛ ne tɛ kuma e ma fasan dɔ da la covid la ne m'o da fɔlɔ dɛ Gafure ka da dɛ o b'a gɛn de o ne ma fasa da coronavirus la dɛ coronavirus tɔgɔ yɛrɛ man di ne ok ala ka coronavirus in ta ka bɔ an ka jamana in kan sinon a ma ɲi Mali la dɛ min yɛrɛ b'an kan fɔlɔ a ma nɔgɔn wallahi Gafure o kumana ala k'a nɔgɔya amin i ka singalu kɔnɔna an ye babani fasa ɲɛ b'a la i ye babani fasa da i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye i ni babani ka lien ye jumɛn bon Gafure o diyara n ye babani ye n ba de i ba babani ye ne ba de n tanti don babani fasa ne ma da diɲɛ fɛn foyi la babani ka di ne ye i ka idole don a ka di n ye kojugu donc n yɛrɛ de y'a donna studio kɔnɔ ka dɔnkili da la wa diɲɛ y'a mɛn dɔnkili jara diɲɛ ye kamasi ka masaya baba ko ne fasa bɛ fɔ ne fɛ ni sera numuden kululu cɛ ma baba ko ne fasa bɛ fɔ ye ni sera funɛden kululu cɛ ma basalifu ko ne den muso tanu bɛ ye ne de ni morceau da babani n'a kɛra kabako ye babani an b'i fo o kuma na k'a ko ne merci Ami an ma tila fɔlɔ dɛ i ka fure ayiwa Ami question dɔ bɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ ka siran k'a poser Ami ye mais Ami mun de ka di e ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna na jumɛn de ka di Ami Gafure fɛn min ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ wa olu ka ca dɛ Gafu i bɛ fila fɔ fɛn min ka di ne yɛrɛ ni ye diɲɛ kɔnɔ o ye kɛnɛya de ye fɔlɔ awɔ ok Fani o tulo bɛ nin na kɛnɛya de ka di ne ye parce que mɔgɔninfin i bɛ girin i bɛ boli i b'i jɔ i bɛ wari ɲini a ka sɔrɔ i ka kɛnɛ de dɛ c'est vrai n'i ka kɛnɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ donc an bɛ kɛnɛya ɲini Ala bolo Ala k'an kɛnɛya ni Ala y'an kɛnɛya fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya in kɔnɔ o ye tiɲɛ mais mun de man di ye e b'a dɔn min man di ne ye diɲɛ kɔnɔ o ye ninkinwuluya de o ye terme jumɛn ye tuguni ninkinwulu wulu dɔw bɛ yen nɔ olu t'u ninw kin u t'u juguw kin o b'a nin dɔrɔn de kin ok ninkinwuluya komi Bamakɔkanw ka ca mɔgɔw b'a fɔ ko hypocrite ne t'o fɛ dɛ i ɲɛ bɛ ne na ne ka teli diɲɛ bɛɛ b'o dɔn ne na mais hypocrite y'a to yen ne y'o dɔn hali mɔgɔ min na ne t'i jɛ kɛ hali n'an ye jɛ kɛ a tɛ laban ne tɛ ninkinwulu dɔrɔn de fɛ ne t'o fɛ sa non ka don an ka yan sa i ma dɔn ko émission bɛ kow kɔnɔ bɛ bɔ yan sa ne ko an ma ninnu n t'a fɛ Ala k'an kisi u ma amina tɔɔrɔ yɛrɛ de ma amin e ma fasa dɔ de wula dɛ ne t'u ka foyi fɛ de o Gafure i m'a faamu ko ne tɛ n t'u ninkinwulu fɛ quoi mais e bɛ se k'olu dɔ ka bɔ i jɛɲɔgɔn na cogo di de olu dɔ man di dɛ mais i b'a dɔn ko ni mɔgɔninfin ye ninkinwulu ye k'a bɛ dɔn wa n'i ye mɔgɔ min ye diɲɛ kɔnɔ k'a ma ninkinwulu dɔn dɔrɔn a yɛrɛ y'a ye awɔ Fani o tulo bɛ parce que fali ni fali de bɛ taa so ni so de bɛ taa qui s'assemble se ressemble a banna o ok Ami baasi t'o la an y'o faamuyali sɔrɔ l'o la ninkinwulu Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma amina yarabi comme émission in fana an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la an tɛ fɛ ka Ami bila ten fɛn dɔw bɛ yen n'an m'olu kɛ quoi parce que Ami tɛ ye o t'i ye o n'aw sɔrɔla don min na dɔrɔn fo fɛn bɛɛ de ka fɔ o don
O Ou ye bien? tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ ye. E ko cogo dɔw la. Tiɲɛ don dɛ. Ami, Naamu. i jɔrɔla. Ayi ne ma jɔrɔ. Kabako. E ma jɔrɔ. Ayi ne ma jɔrɔ. E ma jɔrɔ. Wa Ami, ne bɛ fɛ i ka acapella dɔ de kɛ tuguni koyi. Ala. N b'o kɛ marakadenw ye. Marakaw fasa da kɛnɛ in kan. Ne bɛ dɔnkili da marakadenw na. N bɔra ka morceau dɔ kɛ sisan. Ko Jeyitimba Umaru Suguri. Je pense que y'a ye n ka YouTube sanfɛ. Awɔ marakadenw. Ko marakaw sɛgɛnna, ko marakaw ɲanina. Nkalon de don. Kabiri Ala ye diɲɛ da marakaw ni ɲɔni ma ɲɔgɔn ye. Awɔ. Bere bere gati bɛ maga. Sagambana biranpayi. Tingeti bere bere gati bɛ maga. Sagambana gati bɛ maga. Sagambana biranfayi. Angana wujune sinebire. Alagaru ni kalenyayi. Angala kame sinebire. Alagaru ni kalenyayi. Bere bere gati bɛ maga. Sagambana awaceni. Bere bere biranpayi. E marakaden no beni wula. Soro marakaden no beni wula. Ko marakalu sɛgɛnna, ko marakalu ɲanina. Walayi bilayi ni kuma ye nkalon kuma ye. Kabiri Ala ka marakaden da anw tɛ tɔɔrɔ dɔn. Bere bere ganti bɛ maga. Sagambana ganti bɛ maga. Bere bere biranpayi. Ni ye marakadenw ta ye. Donc marakaw tɛ sɛgɛn dɔn, o tɛ ɲani dɔn quoi. Ayi olu tɛ sɛgɛn dɔn. Awɔ ka nafolo yɛrɛ ɲini marakaw de y'a kɛ. O ye tiɲɛ. An ka foli b'u ye. Fo yan fo yɔrɔ jan na. Fo yan fo Chine, fo Gambie. Kabako marakadenw balolen don. Ok Ami, n y'a f'i ye cogo min, an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la. Folikan ni ladilikan b'i bolo ka fɔ i ka faniw ye. An bɛ fɛ k'i adressé caméra la k'o fɔ. O diyara n ye kojugu. Folikan min bɛ ne bolo n y'o de fɔ toujours mais Ala de fo ka waleɲuman dɔn. Ka bangebagaw fo. Olu minnu kɛra an ka diɲɛ labɔ sababu ye. Awɔ i mana kɛ diɲɛ kɔnɔ cogo o cogo la. Ni bangebaga ɲuman b'i kɔ dɔrɔn i tɛ siran. N bɛ n ka musokɔrɔba fo yɔrɔ la Majɛri Darame. Naku den lagare ale m'a kɛ ka tiɲɛ denba ɲuman. An ka foli b'a ye. Awɔ. N bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ. An b'an jatigiw fo. Jatigi sɛgɛnbali ni jatigi ɲinɛbalo. Heure bɛɛ jatigiw, minute bɛɛ jatigiw. Ne y'o de fɔ n ko anw tɛ kɛ foyi ye ni hɔrɔn ɲɛnamaw tɛ. Hɔrɔn ɲɛnamaw. K'o d'a kan quoi. Hɔrɔn ɲɛnamaw. Anw tɛ kɛ foyi ye ni aw tɛ. Donc an ka foli b'aw ye. Jatigi minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ Mali kɔ kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ko bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye. Ok, u bɛɛ lajɛlen b'a mɛn. I nana an ka wele jaabi, o diyara n ye Ami Simara. Gafure ne b'aw yɛrɛ fo sa. I m'a dɔn courage dan y'aw ta ye. Et puis aw ka téléso ça va quoi. Ok. Aw bɛ mɔgɔ kunbɛn, nisɔndiya, yɛlɛ, kulonkɛ. Yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ koba ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Amina yarabi. An b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ. O diyara n ye kosɛbɛ. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw, an bɔra ka Ami Simaga de lamɛn. A bɔra k'a ka projet ɲɛfɔ an ye ko n'Ala nana se d'a ma, a bɛna yɔrɔ jɔ ka yatimɛdenw geribu minnu bɛ sirada la k'olu ladon. An bɛ dugawu kɛ a ye Ala ka se d'a ma, a ka se k'a ka projet réaliser. Ala k'a bolo mɛn a ka baaraw la. Ala a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.